Anka furi ani taniobe aw bela jelenya amana ke diɲɛ fanfan ka fɔ aya bismillah kokura aka jamkan mandi sanfɛ n'o ye émission espace de vérité tiɲɛ kɛnɛ bi tiɲɛ kɛnɛ kan ka kayani bi jeudi 28 mai 2026 min ye neutralisant Boumabel Jawara ani ale de bɛ ɲɔgɔn bolo an ye neutralisant wele ka na bi actualité ka ca an bolo kosɛbɛ. Actualité ba dɔ ye armée bɛ ka opération min kɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidal ale kɔnɔna la an bɛ an da don o opération na ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. Sénégal kɔnɔna la Bassirou Diomaye Faye ni ale ye Sénégal jamana ɲɛmaa ye a n'a ka premier ministre kɔrɔ n'o ye a ka leader fana ye Ousmane Sonko olu ni ɲɔgɔn cɛ k'an da don o la ka tɛntɛn ka di aw ma ni an bɔra yen an bɛ taa Burkina Faso les pays des hommes intègres. Capitaine Ibrahim Traoré k'a fɔ a ka engagement patriotique la an y'a ye tile fila in ale kɔnɔna la imam dɔ tun welela imam min ka interpellelen tun don ni awa ale ye sunamaw ka ɲamaba dɔ ye Burkina ale kɔnɔna la o interpellation kɔfɛ an y'a ye dɔw manifestera mun manifestera u ye u bɛɛ lajɛlen ta ka formation militaire daminɛ kun k'u bɛ na taa front na o kɔfɛ an ye kibaruya sɔrɔ bi fana k'a fɔ ko min ye la grande mosquée sunnite de Burkina Faso ko fana datugura an bɛ an da don nin détail bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ aw ye k'a ɲini aw fɛ jamukan ye a ka aimer ka commenter ka a partager maximum de j'aime maximum de commentaires maximum de partage sani an ka don jamukan kɔnɔ an bɛ jamukan dɛmɛbagabaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo wagati bɛɛ n b'a fɔ aw ye ala ka se kɔfɛ ni fanga bɛ an na aw ye an fanga dɔw ye an bɛ aw fo aw ka wulikajɔ ni aw ka cɛsiri la ale Sidibe commerçant ba don suba kɔnɔ la an bɛ ale Sidibe an bɛ ale fɔ ale ye jamukan in dɛmɛbagaba ye n'an ye ale Sidibe fɔ an bɛ Modibo Kulubali Kɛnɛba kɔnɔna la an bɛ ale fɔ ka Suleman Jakite k'ale fana fɔ Kɛnɛba kɔnɔna la Jagodu Ɲamaba Amara Jakite an bɛ a fana fɔ Kɛnɛba kɔnɔna la a ka wulikajɔ ani a ka cɛsiri la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ Mamadu Famanta Bozo Mori k'a fo bi a yɛrɛ V8 kura san an b'a fɔ ko a félicitation ala ka kisi a basi bɛɛ lajɛlen ma Mamadu Famanta Bozo Mori a fana ye jamukan in dɛmɛbagaba ye an ka foli bɛ a ye colonel sans salaire an b'a fɔ ko a barika min ye colonel sans salaire ale fana ye jamukan in dɛmɛbagaba ye san o san ni seliw sera seli fitini ni seliba ale bɛ dakabana saga o sɔrɔ dakabana misi b'o de ɲini coordinateur général ma colonel sans salaire an ka foli bɛ i ye jamukan ye ale dɛmɛli la ni an ye nin bɛɛ lajɛlen fo min ye an ka sponsor officiel ba ye n'o ye an ka sponsor numéro 1 ni ko numéro 1 k'a daminɛ kunun na ka se bi ma i b'a fɔ ko Bama Dramera ni ye Bama Dramera fo i b'a fɔ ko maa min ni a ka hinɛ ka bon mais Bama Dramera an bɛ a fo a bɛ Maka ni wagati kɔnɔna la a ye baara min kɛ silamɛw ye Maka min ye an bɛ a fɔ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la plus de 400 millions k'a bila mɔgɔ mun bɛ ka se ka u dɛmɛ maliyɛn dɔw mun bɛ kalan na ye mɔgɔ mun taara hiji la Bama Dramera an bɛ fo ka wulikajɔ ni ka cɛsiri ni ka ɲumanya la ala k'a kɛ baraji ye diɲɛ in kɔnɔ ani lahara k'a kɛ baraji ye k'a di ma an bɛ Bama Dramera an bɛ ale fo n'an ye Bama Dramera fo an bɛ an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Boisson Pro Max ma wo an bɛ olu fana fo n'i ko Boisson Pro Max i b'a fɔ ko boisson qualité ɲɛnama ba boisson min bɛ n'i y'ale min a bɛ nisɔndiya k'i garabu k'o kɛnɛya kosɛbɛ Boisson Pro Max ma fɔlen kɔfɛ an bɛ min ye entreprise ABK Solar n'i ko entreprise ABK Solar i b'a fɔ ko panneau ni batterie ni lampadaire ni groupe a qualité ɲɛnama bɛɛ lajɛlen n'a bɛ panneau ɲɛnamaw ni batterie ɲɛnamaw ko a bɛ se ka entreprise ABK Solar ɲɛmaba wele n'o Mr Keta ye ale fana jamukan in dɛmɛbagaba ye a ka nɛgɛjuru sira o de 79 11 73 16 ni an ye ale fo an bɛ savon Medix Plus ma wo an bɛ olu fana fo n'i ko savon Medix Plus i b'a fɔ ko koli safunɛ qualité ɲɛnama ba k'i ko k'i jɛ k'i tɛn dilan k'i kasa fana ja k'a kɛ e yɛrɛ sago i b'a fɔ ko savon Medix Plus ka ɲamaba n'o Mamadu Tamadu ye savon Medix Plus ale couleur ba naani ye vert jaune rouge ani orange u ka ɲama ka nɛgɛjuru sira o de 76 33 04 90 olu fɔlen kɔfɛ ka Izo Coiffure maaw ka olu fana fo n'i ko Izo Coiffure i b'a fɔ ko kun kɔfɛyɔrɔ qualité ɲɛnama ba n'i b'a fɛ k'i kun kɔfɛ ka dilan k'a kɛ e yɛrɛ sago ye kun mana bɔ yɔrɔ bɛɛ k'a fɔ k'i kun ɲana i b'a fɔ ko Izo Coiffure lam fana bɛ u bolo lam min ni a qualité ka ɲi kosɛbɛ i b'a ye aw mago bɛ kun kɔfɛ la ani lam qualité ɲɛnama la a bɛ se ka Izo Coiffure maaw wele u ka nɛgɛjuru sira kan ni o de 76 91 91 64 Izo Coiffure ma fɔlen kɔfɛ an bɛ boutique Alhuda maaw an bɛ olu fana fo ni ko boutique Alhuda i b'a fɔ ko a ka boutique ba min kɔnɔna la a ka dɔn fini qualité ɲɛnama bɛɛ
burumusi qualité ɲanama baw forokiya ani parfum kasa dumanw ni samara ɲanama baw min ye boutique Alhuda o bɛ suba kɔnɔna la o ka nɛgɛjuru sira o de 75 22 29 12 min ye an ka tailleur waraba ye Sumi création tailleur min ka baara ni a bɛ a dɔn tailleur kɛ rendez-vous ma respecté o tɛ Sumi ka baara ye nka tailleur a ye n ka fini kala a ma kɛ n sago ye o tɛ Sumi création ka baara ye ale de bɛ se ka baara bɛɛ lajɛlen da cɛ fini qualité bɛɛ ka kala k'a k'i sago ye i b'a fɛ ka don so i b'a fɛ ka boutique de b'i bolo i b'a fɛ ka fɛrɛ a bɛ Sumi création wele a ka nɛgɛjuru sira kan 76 72 66 45 n'an ye Sumi création fo le maire de la commune rurale de Jalafara Seydou Sako an bɛ a fo Jalafara commune rurale maire ba ale fana ye jamukan in dɛmɛbagaba ye n'i sera Jalafara commune rurale la i b'a dɔn ko maire qualité ɲanama ba k'a sɔrɔ a nafa ka bon forage sato école maternité Jalafara commune bɛɛ lajɛlen ko Seydou Sako ko baarakɛla don an b'a fɔ ale fana jamukan in dɛmɛbagaba ye min ye madame Berthe Adam an bɛ a fɔ Kati Medine madame Berthe Adam Kati Medine an ka foli bɛ a fana ye jamukan dɛmɛbagaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wulikajɔ ni aw ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen na ni min ye awa wɛyu mɔgɔw ye ni dɔw b'a fɔ ko pɛngɛn n'a y'ale ye dɔrɔn transfert d'argent ani mobile money n b'a fɛ ka wari mara basigi hakilisigi ale kɔnɔna la n b'a fɛ ka wari ci nɔgɔya teliya o kɔnɔna la n b'a fɛ k'an ka compteur recharger k'an ka facture sara nɔgɔya teliya o kɔnɔna la aw kana taa yɔrɔ si aw k'a ka pisi bɛ inscrit min ye Telecel Malitel Orange a y'a pisi bɛɛ lajɛlen inscrit min ye Vevo aw ka sigi a sanfɛ baara nɔgɔya dan don mais Vevo mɔgɔw an bɛ olu fana fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la min ye Temira ale fana ye te min ni a mindala ka di a ji fana bɛ yen n'o ye Omira ye selina u ye bonyaba kɛ an ye ji ni te o ma kɔ tigɛ an bɛ Temira maaw an bɛ olu fo Omira maaw ka olu fana fo a kana ɲinɛ min ye an ka produit garan ye lait garan citron garan tomate garan café garan a ka continuer ka san n'aw denw b'a consommer denw bɛ ɲɛnatigɛ joona u bɛ bɔ u yɛrɛ la joona min ye garan ka baara y'o ye neutralisant Boubmabel Jawara i ni ɲantuma Mane de min fo kɔri basi la k'a fɔ ko i samɛ amina fatigiya la amina fatigiya la amina neutralisant yafa deli sa an kana samɛ foli kɛ ni yafa deli ma kɛ quoi a fɔ n'i ka wari fɛn fɛn dun n'i ka sagaw mun dun n'i ka awa fɛn a tɔgɔ filɛ ka bɔ n kɔnɔ batterie b'a la fɛn caman b'a la dɛ hali ventilateur rechargeable jɔn de y'o di ma a yɔrɔ tɔgɔ di i nalen filɛ n'a bilenma i jɔ ventilateur rechargeable jɔn de y'a di de Jigiba service mais i y'a fɔ Jigiba service mɔgɔ ye ko ne ma n ta sɔrɔ i y'a sɔrɔ mais ale n'i y'a sarjɛ k'a bɛ heure 12 ou heure 24 heures de don ayi tile fila non et puis i b'a dɔn fɛnɛ Gandi i kɛlɛ a den fila Jigiba ka minɛnw awɔ ji de bɛ k'a la e de b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna sa parce que ne ma Gandi a ma se hali ni clim se t'i ye i bɛ gilasi duuru ta k'a k'a kɔnɔ Gandi i b'a kalama f'i bɛ yɛrɛ funteni mais n ka ventilateur a bɛ waate ma mɛ ventilateur bɛ waate a batterie de tiɲɛna cɛ Jigiba mais a f'u ye ko ka n ta bila ka na quoi pour que n fana bɛ se ka kuma kan parce que ne ma n ta sɔrɔ jumɛn yɛrɛ tun ne ma fɛn sɔrɔ saga min bɛ ko saga kɛ ka mɔgɔ de ye saga faga ou bien ko saga sara de saga jumɛn e bɛ saga min tun dira man sa i ka yɔrɔ la bureau la ko kuma ko n ka na saga n'o tilala ka fɔ ko denmisɛnninw ye saga faga saga ma tunun tan o cɛ ka fɛn min taara ko in na cɛ ɲɛtala dɔɔni kɛra kan ko n bɛ min f'i ye saga min bolila ɲina a fɔ ko polisiw k'a nɔmɔ Gari saga yɛrɛ de banna sa de ma ka bɔra ka taa min dutigi dama min ka saga Gani n ko ne dabali de banna ni min ye juru tigɛ o tɛ sɔrɔ bilen Gani ne ye saga dɔ ye videoman dɔ ye saga sa a bɛ ko ne kana a ko ma k'a kɛ Ala kama kana a dɔn i b'a dɔn a hinɛ minɛ dɛ ale ye saga in san 16,000 ne taara jan ɲina 16,000 saga n ko est-ce que o bɛ se ka kɛ laya ye u ka duruduru mana bilenni saga kun b'o de kɔnɔ non Mali la n ko ne kun bolo ko salati de non 16,000 saga ne kun bolo ko salati de b'a kun non ne taara jan a ne bɛnna ko ne taara jan ne ko ko ɲinɛ ta gɛlɛyara ta dɛ 16,000 16,000 ni 500 et puis ne y'a fɔ a ye n ko n'i ye nin faga est-ce que b'a kalama n k'i bɛ sɔn ka taa cybercriminalité la mais ma fɛ a ko tɛ se ka kɛ laya n ko et puis i b'a dɔn ko sagafɛlaw ye saga modèle bɛ bɔ u ye saga kunkurunin dilan ne t'a dɔn u y'a kɛ cogo o cogo saga ka bila duruduru mana kɔnɔ ne taara jan i b'a dɔn ka bayero k'i bolo Bamakɔ i bɔra a kali n ko Gani n ko ne ye bayero ko nafa de ye an ka wele o sara koyi sinon i b'a dɔn seli tun bɛ don mɔgɔ kɔrɔ wa
Kani cɛ ne wele sɔgɔmada fɛ ko baronin ko ka na saga minɛ ko mɛ ko bugu bɛɛ yan ko jɔ ko n ka saga di bugu ma n ko cɛ a dir'i ma k'i ka di ne ma wa ou bien a fɔra k'i ka di bugu ma ayi ko baronin bɔra k'ale wele sisan ko ne ka na n ka sagaw minɛ ne ko ko n ka na sagaw minɛ o tɛ saga kelen yɛrɛ ko mɛ e bɛ se k'o bɛɛ ta sigi k'i b'o di bugu ma ko bugu natɔla don k'ale b'a d'e ma k'e na ka na n ko cɛ n bɛ min f'i ye ko bana tɛ n sen na bana tɛ n bolo la n k'a to n yɛrɛ ka taa n ka sagaw nɔfɛ a ko k'a b'a diya n ko bon n'i y'a di bugu ma fo baronin k'i ma saga di yan dɛ Gani ne taara n ka sagaw nɔfɛ mɛ min ɲɛfina ala ka baro ni mɔgɔ ka baro waliju 40 ye duwawu kɛ mɛlɛkani min ye o ye baro ye mɛ min fina ka to sifina ina de n ko ne taara ka ɲina n'a ka ɲɔgɔn ye o de ka ɲi quoi ayi Gani kana ɲini ka baro ni ye wala ni n'a ye ɲɔgɔn tɛ i b'a dɔn ko yɔrɔ jan fɛ baronin k'i bon orange money baronin k'i bon yɔrɔ jan fɛ o ka fisa ka gɛrɛ a la orange money Gani oui baronin kolen kɔfɛ an bɛ foli bila belebele dɔ ye jɔn Sadio Bacili an ka baronin fo fɔlɔ san an ka taa ni baronin parce que sagaw dira i ye ka saga ninnu i y'a kɛ cogo di kɔni ma fɛn fɛrɛ wal a bila su ta sanfɛ ɲɛnama ta sira filɛ nin ma fɛrɛ ne taara lisan ni baronin n'ale tun tɛ seli tun bɛ gɛlɛya dɛ sagako tun bɛ gɛlɛya dɛ mais Gani ne tɔra i b'a dɔn ne tɔra ne ma min faamuya ka ko la i ni baronin bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo di k'i bɛ kɔnɔ bɔ nin wagati ninnu na quoi Gani hali n'a kɛra seli fajiri de a b'i wele pressé tɛ quoi i kana pressé quoi ala k'an bɔ ye minnu bɛ bɔ da la yen quoi i m'a bɛ duwawu k'a yɛrɛ n tɛ kuma minnu b'i so i ka duwawu k'olu ye bayi oui parce que i b'a dɔn mɔgɔ si bɛ cogo min na fantan min bɛ duwawu k'a yɛrɛ kuma bɛɛ mɔgɔ b'a fɛn faamu o to yen quoi min nalen don ka an tami ɲɔgɔn na voilà Bayer ko in de don Bayer ko dɔrɔn Gani mɔgɔ wɛrɛ foyi bolo t'an kɔ kɔrɔ ni Bayer bon i b'a ye ne bɛ duwawu kɛ Bayer ninnu de su ni tile o de y'a to aw bɛ to bɔ ka binna ne tɛ kuma o mais Agi ka wari ko sigira 50 i b'o kalama Agi ko k'an ka taa ni wari ye dɛ baronin b'a sara walahi oui bon an tun ni Bama fana to kuma na Bama Gani ne bɛ fɛ ne bɛ vidéoman 5 ta sara jɔn ça dépend Bayer min bɛ n bolo mais Musabugu bɛ n ka ta sara an ka waso da a y'an ka tiɲɛ fɔ Musabugu ka gɛlɛya bɛ fɛ ka don a hakili la Musabugu Gani oui mais Cap Mali Pisi Cap Mali Pisi e b'ale ka gɛlɛya bɛ ka don a ka moto de la i b'a dɔn k'a ka moto fa tɛmɛnɛ tugun a tɛmɛ a garisɛgɛ sara ani polisi kana ɲɔgɔn la dɛ hali n'a ye polisi ɲɔgɔn i b'a dɔn ko a y'an bolo mun fala ka taa ni 30 ye mun de b'o kɛ Gani n'i ka fantanya sara yɔrɔ la moto de b'a yɛrɛ la moto ye goloma yira yɛrɛ a ko dabila Gani ne b'o ta sara oui Sul mais Sul ta sara Dramane ta sara oui Dramane sɔrɔ n yɛrɛ bɔra fɛ a ma awɔ parce que k'a sogo dɔ sɔrɔ ka sogo dɔ sɔrɔ pɛrɛn bɔra fɛ Dramane ninnu dalamatɔla don sisan dɛ Gani n bɛ n ka belebelew fo oui parce que ne fana ka Bayer ka ca n'e ta ye oui i b'a fɔ de k'i ka kɔgɔya ka bon nin ta ye ayi mun na an ka compter kɛ na e ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bayer kelen na m'a dɔn n'i y'a faamuya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baronin na mun kelen b'i bolo o y'i kelen ta ye o ye Bama ye o ɲɔgɔnna kelen bɛ ne bolo o ye Sadio Bacili non Bama ɲɛna a ye wari min don Maga k'a ka ca ni 400 000 bi hali ni gazole ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ mun b'a fɛ Sadio ye ne wele n b'a fɔli ɲɛ tan dɛ a ko n tɛ saga d'i ma n tɛ foyi d'i ma n bɛ saga sɔngɔ de d'i ma 1 million i y'a minɛ ka don hali ma fɛn fɔ ye a m'a fɔ k'an fila sa ko et puis a ye kuma dɔ fɔ ne b'o dɔn n'a banna seli dugusɛjɛ tu viens me voir parce que i b'a dɔn ko namandisi ta an ka foli kɛ bi cɛ i b'a dɔn Gani n ko don o don kɛ seliba ye hali n ko nka a ko ko Gani ko in bɛ cogo min na sisan Gani n bɛ min f'i ɲɛna kɔfɛ ko in bɛ cogo min sisan i b'a dɔn kɔgɔya bɛ ka juguya cogo min na sisan ayi bɔn n y'o de fɔ denmisɛnninw ye i b'an ka kɔgɔya fɔli ni mɔgɔ min y'a fɔ n tɛ wari ci o ma Gani Sadio Bacili Bacili Jɔka ale ye n wele a ma saga di 1 million k'a don enveloppe kɔnɔ k'a dun Baraka Petroleum Gani ye min f'i ye n'an ye Sadio fo an bɛ foli lase belebele ma n'o ye n ka ministre ye le général de corps d'armée Ismaël Ouagé ala saga sɔngɔ d'i ma saga jumɛn saga sɔngɔ jumɛn saga sɔngɔ jumɛn a min d'i ma i b'o de ɲɛfɔ Gani ne bɛ kuma kelen f'i ɲɛna ɲinan mɔgɔ tun tɛ min ka saga ka bon ne ta ye Mali bɛɛ
n'a bɛ yen bi deli n ka saga photo bɛ n bolo n b'a ci ma ni mɔgɔ ka saga bonya ne ta ye walahi n b'a san. I yɛrɛ de y'a sago mɔgɔ de y'a sago. ne b'o san cogo di. n'a wari tun tɛ ne b'a dɔn. yɛrɛ ka photo n ka belebele bɔlen bɛ yen. sɛbɛn dɔ ɲɛna mɔgɔw bɛ ne ɲɛna ko tuma ko b'u bɛ ji la. ayi ministre ko parce que ne tɛ to misi la fo baton fila de ka da ne kan ka taa parce que ni wala Alassane bulu junu ka taa ne minɛ alikaba taw fu yɔrɔ la a bɛ ne kuru a bɛ ka mɔgɔw minɛ cogo min na. Gani a bɛ ka mɔgɔw sara ka kuma ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ. ayi ne bɛ na ka den ka kuma ne Gandi ni ne ye fɛn fɛn f'i ye manamanakan fɔ la a minɛ sɛbɛn la Alassane mana musokɔrɔba dɔ de bɛ Alassane bolo o de y'a ka soma musokɔrɔba don quoi muso in ye den 19 de sɔrɔ a bɛɛ sara hali o de ye coupe d'Afrique ta ka di Côte d'Ivoire ma premier tour la Côte d'Ivoire tun bɛ ka ça veut dire Maroc yɛrɛ de Côte d'Ivoire arrangé premier tour la. arrangement c'est arrangement. Mara ni y'a faamuya n'i ye kan Côte d'Ivoire ka kan lajɛ kan 2025 de tɛ. o y'anw yɛrɛ ci cogo min na kɛ. merci i m'a ye o ye Mali ci cogo min na bon musokɔrɔba in n'i match daminɛ dɔrɔn musokɔrɔba min t'i sigi u kelen bɛ ka plateau la ka soba dɔ di musokɔrɔba in ma ale de bɛ Alassane ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ bon ni Alassane cira ɲɔgɔn na n'a y'i don musokɔrɔba in kɔrɔ i bɛ t'i yɛrɛ d'a ma Gani ale dɔrɔn ko fɛn kɛra aw bɛ da kuma in na kelen kelen. a ma Aziz Baroni yan bon san 100 n'i kumara a tɛ kuma. presse t'a la foyi t'a la. Alassane b'i minɛ ni fɛn fila i b'i yɛrɛ d'a ma Côte d'Ivoire numéro tali ni min farati i bɛ taa Côte d'Ivoire ka sɔrɔ i bɛ bɔ a kalama. donc n ka Côte d'Ivoire numéro to yen. n'i m'a to yen je te jure i bɛ tila ka na fɔ ko Bumabɛlɛ y'a f'i ye ni i Côte d'Ivoire numéro man'i wele cogo o kana ta o tali dɛ u b'u to de la dɔrɔn u bɛ fɛn dɔ kɛ numéro in na i b'a kalama k'a bɛ ci i kun na Côte d'Ivoire ni dugu min bɛ danbɔ kana taa yen. c'est que ne tɛ k'a fɔ k'an kana bɔ Mali kɔnɔ dɔrɔn. voilà non ni i bɛ nin fila k'a ban i ni Alassane bɛ ci Alassane tɛ se ka foyi k'i la bon ne tɛ taa n tɛ surunya yen ani dugu bɛ frontière la n tɛ taa yen. non i b'a dɔn mun mana minɛ o bɛ n wele i dun y'a fɔ dɛ n ko cɛ aw bɛ sɛgɛn a b'a bila ne tɛ n da don nin na aw bɛ ka kɛlɛ kɛ kulonkɛ Alassane b'a sɛbɛn aw bɛ kulonkɛ la aw bɛ manamanakan fɔ Alassane b'a sɛbɛn. non tiɲɛ yɛrɛ la. i ma ye bingali bɛ ko ninnu na. ne ye seli bɛɛ kɛ ne ka sagaw sɔrɔlen kɔfɛ ne bɛ ka Côte d'Ivoire ta sɔgɔma fo wula fɛ saga mun sɔrɔla ne b'a da dɔn saga ɲɛnama foyi ma sɔrɔ mɔgɔ min ma saga faga o de ka ca Gandi tellement que an fɛrɛla an ka présidente fana fo dɛ Gani Batuli Ɲani n'an ye foli lase n ka ministre belebele ma le général des corps d'armée Ismaël Ouague n bɛ foli lase mouvement Batuli Ɲani Batuli Ɲani présidente vraiment Batuli Ɲani ye ko dɔ kɛ ɲina a ye geste ba kɛ an ka fɔ geste tɛ sa geste tɛ Batuli Ɲani ye fɛn dɔ kɛ ɲina mɔgɔ si ma ye Gani a tun bɛ adamadenw ka laɲini ye Ala ka muso in dɛsɛ mɔgɔw tun bɛ fɛ k'a kɔrɔbɔ i b'a dɔn ko Batuli ma saga di mɔgɔ si ma fo seli wulada bɛɛ jigila misɛnyara bɛɛ y'i ta fɔ Batuli dɛsɛra Batuli binna kɛba kɔ de a bolila Gani an nana don 16h 17h 17h 18h 18h30 n'a fɔ sini ye seli 18h30 Gani fitiri ko k'a bɛ wele a ma wele i b'a kalama ko i b'a fɔ ko téléphone kɔngɔ i b'a ko téléphone bɛɛ fɛn Orange Money bɛ ka jigin oui i b'a dɔn k'a ye saga falen enveloppe de la Gani Batuli sisan min bɔ ɲina non ngalo haramu ne t'a sɔrɔ Gani ne t'a sɔrɔ dɛ e t'a sɔrɔ e dɔrɔn tɛ o ne t'a sɔrɔ Gani minnu yɔrɔ dɔw bɛ mɔna ni Batuli ka ɲuman fɔli u kulo bɛ na o tɛ hɔrɔnya bon mɔgɔ 100 de bɛ yen minnu t'a sɔrɔ o tɛ hɔrɔnya sinon neutralisant an y'an ta sɔrɔ voilà présidente fo fitiri wagati Batuli bɛɛ t'a jigin a kun bɛɛ y'a ta sɔrɔ an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn yɛrɛ ayi Ala ka barika don a la Gani n'an ye foli lase ale ma an bɛ foli lase an ka ANC ANSE PDG ma DG ma n'an b'a fɔ o ma ko SE n'o ye hakili sigi dɔɔnin ka kuma basigi sa kuma basigi Gani n bɛna sigi kuma non Gani n bɛ foli lase le général de corps d'armée Modibo Kone le directeur général de ANSE hali n'a kari i b'a fɔ ko le guépard Gani mana nin fɔ dɔrɔn mun bɛ dɔgɔdɔgɔnin dɔgɔ la dugu ma u bɛ siran de Morokoro n ko a ma n ko belebele dɔw ko k'i sara dɔw k'i taara lara dɔw yɛrɛ ko i bɛ koma na a kana olu b'o fili la e dun b'a dɔn an k'olu tɔlɔ ka dɔɔnin a n t'olu jaabi sa n t'olu jaabi ale ko saga kasigan ko n k'o de lajɛ ale ma saga di dɛ
ça va ube sa kaskan ci mo vogal la ngala je ube ga soke subhanallah e moro kune les guépards neutraliser ngara fo tiens nga sa be fo dungo do ka sa cheba bebe tane hein cheba bebe et puis mo ni ibaro ne ta don aka sa be na mun tien ye quoi abe mi choye to dole sa ya ko mi ta do gani ngwe guruko sa ni kuma mi an b'a fɛ ka faso dafiri an dɛsɛ an bɛ ka kɛlɛ kun min na an bɛ ka kɛlɛ kun min na an n'ale bɛ ka kɛlɛ kun min na a bɛɛ kun kelen koyi sari ninnu de nalen don ka kanga dɔn ani faso bin ni cɛ ala ka ninnu bɔ yen pour que an bɛ se ka faso bin u y'ala deli ko ka cɛ i tɛ ka mɔgɔ min ye i t'a kumakan mɛn i t'a ye a ka saya mun de bɛ s'i ma a bɛ mun de nafa ɲi ye a bɛ mun de nafa ɲi ye mais problème ye min ye ale kumakan tɛ mɛn sari i t'a ale ye ɲɛna mais a ka baarakɛ n'o de bɛ ka ye quoi mɔgɔ bɛ ka janfa la bɛ k'u b'a fɛ ka faso dafiri tɛgɛ bɛ ka k'a bɛɛ la a bɛɛ bɛ ka dɛsɛ. n ko seli dɔw tun bɛ fɛ ka attaque kɛ il a arrêté à peu près 172 est-ce que b'a kalama 172 suspects a y'a bɛɛ ni munition. neutraliser depuis ko ni sin ka d'a ma ni cɛ jamanadenw y'a dɔn ka fɔ baarakɛla don sinon i b'a dɔn ni ye mɔgɔ bilalen mɔgɔ ko k'i sa ɲini ka na dɔwɛrɛ kɛ dɛ jamana ko don dɛ. Gani n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna Alassane yɛrɛ dɛsɛra mɔgɔ kelen min na janata o kɛra Modibo Kone ne m'a f'i ko avion ye pisi jɛnna ye Nigeria Modibo Kone et Babinou l'ancien ministre de l'énergie Gani u mɔgɔ saba o sɔrɔ o taara contrat signé na est-ce que b'a kalama an filɛ carburant min sɔrɔ Niger bolo o taara o contrat signé Gani ko avion bɛ jigin pisi sanfɛ est-ce que b'a kalama avion ye pisi jɛ i b'a dɔn Modibo mɔgɔ sugu min halisa Maliɲɛnw ma étudié foyi tɛ foyi kɛ nani n ko kogoyo don o t'a dɔn sari n'i y'a ye dɔrɔn i ka kan se ka dɔn ala ka da fɛn dɔ bɛ yen i bɛ ka wagati bulukesi ale de bilala cɛw ɲɛ bɛɛ ko k'a tɛ taa ale de bilala cɛw ɲɛ ka taa bulukesi janjɛw ka segin n'a ye o t'a dɔn dɛ sinon n'i b'ale dɔn foyi tɛ se ka foyi kɛ nin na Gani o t'a dɔn ko a taara Moritani k'i sigi Moritani palais kɔnɔ k'a sen fila tɔw bɛ ka gɛlɛn so yɛrɛ kɛ non ko o tun bɛ k'a fɔ waati de k'a sen tigɛra wagati bɛ k'a sen tigɛra a taara sen fila fɛnsɛn ne ko Modibo ko sabali sa Modibo ko sabali sa a ka to dibi la n ko Modibo sabali c'est fo Moritani ɲɛ bɛ wa parce que waati dɔw bolo k'a n'a bɔra k'a bɛ bɔ ni o k'a sen fila tigɛra o tila k'a ye taama la tugun ko ayi ko sen manama de b'a la o sɛgɛnna dɔ koyi n ko kabiri n bɛ makili fina depuis Modibo bɛ Prytanée la Gani u kelen ka émia sɔrɔ ne ma fili 26e ou 27e promotion de don Gani tellement que Modibo Kone finnen don minnu n'a ye denmisɛnnin olu ko k'u tun bɛ café dilan k'i pan kunna c'est i n'a fɔ gonflé finman quoi awɔ ni café tilala tun bɛ na café di a bɛ tɛ fo de ko karisa na ko dɔ sen tɛ bonya bolo dɛ saya bɛ pan kunna ten de kabra i b'a hali n'i y'a bon kɔrɔtɛ la n'i m'a lajigin dugu kɔnɔ a bɛ pan ne bɛ kɔni fɛ ko foyi tɛ foyi kɛ nin na ne bɛ ko kuma de fɛ e tɛ k'a faamu Gani Modibo Kone an bɛ foli belebele d'a ma ale ye saga di saga kasikan fɛ a neutraliser e t'a kɔni kɛ e tɛ mɔgɔ fɔ ni dɔ ma sɔrɔ dɛ ko dɔ de ka sɔrɔ ale Gani tɛ foyi ye Gani ayi ko ne bɛna bɔ e ka nin bɛɛ kɛ k'i bolo ka Gani ko e bɛ ne kun bɔra seli ɲɛwari la in na wa ne tun bɛ fɛ ka ɲininka quoi et puis ko ne bɛna bɔ ne tun bɛ nin sɔrɔ cogo di ni wariba ninnu bɛɛ cɛ mɔrɔ ne bɛ nun fɔ ko fanga ko ne tɛ bɔ ne m'u jango lasegin n'u sara de ma Gani n bɛ belebele fo ka kuma datugu n'o ye ministre de l'énergie Cɛmɔgɔ Tarawele professeur Cɛmɔgɔ Tarawele Gani nin cɛba in an bɛ foli belebele d'a ma a ye koba fila kɛ kɔsa in na an ma bɔ a kalama u ye nkalon dɔ ta ka d'a la ko a taara ji di la Ɲamana Gani a kun bɛ taa ji di la i b'a ye k'a fɔ a kun taara a nana contrat dɔ de sɔrɔ yen contrat dibagaw tulo bɛ ne la Gani 13 milliards u kun y'o de société française dɔ de ma o de y'a to Asimi ni k'i b'a janfa bilahi ala ye ko dɔ kɛ Asimi ye ni ko i b'a Asimi janfa ala bɛ mɔgɔ d'a ma min bɛ janfa bɔrɔtɔ siga yɛrɛ t'o la ni cɛba in nana a ka dossier fɔlɔ kɛra o de ye professeur Cɛmɔgɔ Tarawele énergie ministre Gani a ye ji contrat annulé ko Mali entreprise bɛ se ka nin kɛ ale tɛ se ka taa 13 milliards de société française kun a tɛ se ko ka marché ta k'a di Mali opérateur ma n b'a fɔ Mali opérateur ye o ka ni ministre minɛ a tɛgɛ fila la dɛ a k'i nafa Aluseni Sanu ye arrêté bɔ marché public fɛn fɛn bureau kɔnɔ mɔgɔ ye fɛn fɛn bɛ tali kɛ marché local kan à l'intérieur ko k'a di an ka entreprise ma ka tila ka 2 milliards di 100 millions k'o di ministère bɛɛ ma bɛɛ ko kɛ ka ligne ye ka marché ta k'a di an ka entreprise ma entreprise malienne ma Gani ko n'i y'a ye Asimi ko jago bɛ kɛ milliardaire ye jama m'a faamuya i b'a dɔn k'an bɛ ka taa minɛn minnu san Turquie Dubaï
an bɛ ka taa fauteuil minnu san an ka ministre bɛ se k'a dilan a bɛɛ bɛ dilan Mali la yan Gani bɔra ka nɛgɛ minɛ minnu san k'an ka opérateur bɛ se k'a ja an ka ouvrier bɛ se k'a dilan Gani an bɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ kɛ milliardaire ye sanu ye arrêté in ta ko ka marché di malien ma wa n bɛ min fɔ malien ouvrier ye n'u ma t'u ka papier ta ka n'i jɔ tuguni u taara marché minɛ ka na sous-traité ma ouvrier tɛ sɔn papier ta ma u ka t'u ka chambre de métier la i bɛ commune min na taa i ka t'i ka papier ta hali kɔsa in na Assimi bɔra ka panneau di est-ce que b'a kalama ouvrier 600 min ma a dira mɔgɔw ma papier bɛ minnu bolo donc mɔgɔw k'a dɔn n'i y'a mɛn ko président bɛ dɛmɛ kɛ e min b'i ka papier ta n'o tɛ mun b'a jira e la k'i ye soudeur ye mun b'a jira k'i ye menuisier ye oui donc i bɛ commune min na taa ye i ka taa yen chambre de métier la i ka t'i ka papier ta Gani an bɛ foli lase Ali Useni Sanu an b'a fo ka foli lase belebele ma n'o ye Janga ye impôt DG an bɛ foli belebele o la Samaniyɔrɔ la Gani ka foli lase i yɛrɛ ma douane DG ba an bɛ avancer min ye Petrobama PDG ba an ka foli bɛ a ye n'o ye Cheikh Umar Karaɲara ni ko Petrobama dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn a PDG neutraliser an ka foli bɛ a ye kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la seli la a ye bonya neutraliser an ka segin an ka PDG ba fo an ka Bama Dramera an ka fo san o san nin waati kelen na i b'a sɔrɔ Bama Dramera nin waati b'a sɔrɔ Maka kɔnɔna la nin y'ale ka traité waati ye dɔwɛrɛ tɛ silamɛw minnu bɛ yen ka hôteliw ta ka réservation kɛ silamɛw bɛ se ka hiji kɛ cogoya min na nɔgɔya kɔnɔna la u ka dumuniko n'u ka baloko alors ko bateau yɛrɛ bɛ sabati cogoya min na Bama Dramera ni o ye produit Gadan PDG ba ye an ka foli ba bɛ ale ye station Balka Wal ɲamaba fana don n'a ye carburant fɛn fɛn ta yan a na kɛ sababu ye k'an dɛmɛ an ka baara la sabula depuis studio tɛ an bolo ka baara in dɛmɛ k'a lase nin niveau in na ala ka se kɔfɛ Bama Dramera ka wuli ka jɔ n'a a ka cɛsiri dɔn an tɛ sɛgɛn an ti ɲinɛ ka daminɛ kunun na ka se bi ma ka fo neutralisant y'a ye ko min ye Kidal ale kɔnɔna la ko an tun ye ja dɔ ye k'a fɔ ko terroriste ko ye Sidike ɲinɛ yala tiɲɛ dɔw bɛ tiɲɛ Gani an donna émission kɔnɔ an bɛ samɛ da maliyɛnw ye san ɲɔgɔn kɛmɛ an ka jɛ k'o seli ala ka Mali basigi diɲɛ kulo ni ka yɛlɛ de n'an donna mɔgɔ min kasi la an bɛ yafa belebele di ka yafa deli maliyɛn bɛɛ fɛ mais k'a ka yafa fɔ bɛɛ ma bɛɛ ka yafa di ɲɔgɔn ma Gani i yɛrɛ ka yafa ma barakɛ ɲɔgɔn na n'i y'a ye ne bi i bolo fɛnmisɛnninw mɔr k'u daraki kɛrɛfɛ dɔwɛrɛ tɛ ma ne b'a mɔr kɛrɛfɛ dɔwɛrɛ tɛ non i bɔra o fana ye duguba kɔnɔna ni an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ aw minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na n'a y'an sɔrɔ yan an fana bɛ taxi minɛ aw la nisɔngɔ de don n'o tɛ ka ko ne bɛ fɛn k'i bolo fɛnw na foyi ne tɛ foyi k'a la kalabanciya tɛ nisɔngɔ minɛ de don ne bɛ hinɛ mɔgɔw de la ne n k'u ka dugawu kɛ Gani i ma ye leader ya donc e b'a minɛ i ma cɛ Web TV la tu es leader tu as plus de moins de 2 millions d'abonnés dɔwɛrɛ tɛ o ne bɛ nin fɛn minnu minɛ ne bɛ dugawu de k'i donc i bɛ ka fɛn fɛn tɛ i b'a minɛ ka dugawu de ne tɛ foyi k'a la Gani ne tɛ foyi de k'a la ne bɛ fɛn o fɛn minɛ ne b'a fɔ ko funangɛni bɔra ka na a tun bɛ misigɛnna kita a nana bɔ duguba kɔnɔna fɛn na i ma ye ka bazɛn ninnu ni bulama ma bɔ don min na ni bilenman bɛ bɔ couleur ko la fo mɔgɔw b'a fɔ ne i ka fiston ye i m'a dɔn ko bɛ Gadan bɛ Gani i ye ɲininka fɛn min na nin ye fɛnba ye Gani maliyɛn bɛɛ ka kulo ɲɛgɛrɛ bɔ k'u sigi ka lajɛ Gani an bɛ don min na ko bi kunun n'o ye le 26 ye n'o ye le 27 ye c'est le 27 mai san 2026 Gani ja dɔ munumunu na k'a fɔ ko fɛn min ye seli kɛnɛ k'a sigira Kidal Gani an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ ko nkalon don nkalon don Gani ja in bɔra san jumɛn ja in bɔra mai 2022 ye mɔgɔ ka taa lajɛ seli min kɛra o la a y'a sɔrɔ MINUSMA bɛ yan MINUSMA mɔgɔw de ye o kumana mɔgɔw sécuriser Kidal o seli kɛnɛ de ja ye nin ye sinon seli ma kɛ ɲina Gani e kumana ne ko fiɲɛ min ma kolon to o bɛ kolonkalanden to wa bom yɛrɛ ye misiri cun quartier min bɛ ko Aliyu n'o o y'u ka misiriba yɛrɛ Gani kuma min na u ye o kumana Ukrainien ni yari woloden k'u repérer tugun Gani n y'a f'i ɲɛna ko tunnel de bɛ ka don ɲɔgɔn kɔrɔ ka taa mouvement suspect jateminɛna ale n'u ka stock minnu bɛ yen u ye stock ninnu labɔ sisan Gani ka taa mara misiri de kɔnɔ Gani kelen ka mara misiri kɔnɔ tuma min na u bɛ ka taa k'a fɔ k'u bɛ t'u labɛn misiri in kɔnɔna la parce que u bolo k'a fɔ ko bɛ pan mɔgɔw hakili kan Gani i b'a k'a fɔ Sukoyi wulila ka bɔ a ka base la à 1h38
Sukhoi 24. Sukhoi 24. Oui. Gani, Sukhoi 24, n'y a les déterminés Kalagé, à la vitesse association de 1900 km à l'heure à bout de bouli. Hercule Kono, et bien, qu'il y 1900 km de bouli. Au cro, qu'il faut qu'on fait à Ouliro, à Nikase Kidal, à bout bouli, à peu près, fait 9 minutes qu'on a là, à bout bouli cassé. Sukhoi 24. Sukhoi 24. Oui. Gani, avec Ouli Kouamina, à Oula, avec une tonne bombe de 1400 kilos de bombes à Trano de équivalent d'une tonne et demie. Ayo tamuna ayaka léger passable à ibe ka fo atrani bomu yemuna parce que appelé fin de tchun ka digi Sukhoi 24 atra tchuni ni kama oyaka baray atrano ri donc aka premier passage là oui. Ibe ka fo aka armement dana obima ama son ka femi kise no ma pour mettre aleni okmana femi missile ma missile ta gani a wulila ka temen ni markala kuna apta tourte ki ikuna kilalga femi ka c'est 2 heures pile oya soro abe Misri nkuna ayambalendo gani aye misiri ke ibi ala kali opération yɛrɛ to opération tout cassé fɛn a y'a fi so in kan ka a sonsori fo k'a jigi d'équivalent maintenant de 1400 kilos encore équivalent de 1 tonne et quelques a y'a jigi Allahu Akbar gani a talen ko la kuma min na i bɛ ka fɔ a kelen ko kuma min na mɔgɔ ninnu bɔra k'u kunda yɔrɔ wɛrɛ kan b'o to dugu la a seginna ka taa base la tugun ni zen a nana ni mun ye sisan a ye o kumana fɛn min ravitaillement kɛ armement de la armement métragiste de la donc ça c'est vraiment ratissage complet a nana n'o de gani a y'o kɛ kuma min na a tɛmɛna ka na filanan na o bɛnna 2h25 minutes ma a nan'i jɔ yɔrɔ jumɛn kunna a nan'i jɔ Algabasira ka so kɔnɔ a y'i jɔ yen a y'i jɔ yen gani a y'o so fana mesurer k'o lajɛ bon min b'a kun ani kɛlɛkɛminɛ min nana gani a tɛna se ka so cun ka ɲa o de y'a to a taara Stinger a taara i charger Stinger 2 la ka tour cɛ ka segin na gani n'i y'a ka rayon d'action lajɛ ça fait 1400 km o kɔrɔ ni Sukhoi 24 n'a bɛ intervention na Kidal a bɛ se ka Kidal ni Kayi kɛ ɲɔgɔn fɛ teliya la a bɛ se ka Kidal ni Sikaso kɛ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ min m'a farati a bɛ kɔnɔ k'a fɔ ko avion 2 don 3 don non o tɛ avion 1 a bɛ gosili kɛ ka segin na a bɛ tila ka gosili kɛ ka segin ka taa a ka teli tellement a ka teli Allahu Akbar a seginna ka na ka ni i doni sisan f'a wulitɔ ni maa min b'a ŋɔmɔ na a bɛ wulitɔ la a yɛrɛ tɛ filanan dayɛlɛ o de la parce que ni zen an bɛ ka ni jigini kɔnɔnajɛ ala yɛrɛ de o ye Algabasi ka so ye gani a b'a sɔrɔ ko non a b'a sɔrɔ Algabasi taara o gani n'a ye so lajɛ a y'a bulon ka jigin jusqu'en profondeur de 10 mètres de profondeur ka sanfɛla bɛɛ bɔ fo ka jigin a y'a gosi fo ka profondeur jigin ka jigin gani u tɛ bɔ o u bɛ to munumunu de la misiri ni gouvernement ni sow ni ɲɔgɔn cɛ u don so kɔnɔ an b'a so bɛɛ ci sabu ninnu bɛ tila yɔrɔ o yɔrɔ boliboli la han a bɛ kɛ ɲinɛ bɔra wo de kɔnɔ i b'o ci ɲinɛ bɔra wo de kɔnɔ i b'o ci tu sais k'i b'a fɔ ko nin système de ka ɲi i b'u ja tigɛ ka sow ci u nɔfɛ Sebakari ma fo ka taa jatigɛ yɛrɛ de b'u faga u b'u yɛrɛ di gani ni ɲɔgɔn man de ka kɛ gani ni de ka mɔgɔ bin ka fo ko wuli ka bɔ n kan ka don Kidali o man gɛlɛn fo ka bɔ Kidali gani a y'a tabasi ka so cun ka a yɛrɛ kɛ ka jigin ka taa o y'a sɔrɔ an donna 6 heures la a nana i jɔ sisan Kidali kunna ka matériel panel 2 bɛ yen k'o dayɛlɛ an b'a fɔ matériel minnu ma ko GS.6 23 mm a y'o de la dayɛlɛ sisan avec 2 roquettes S8 de b'u la gani a kelen bɛ k'i charger k'i jɔ n'a y'a sɔrɔ frappe in na ni mɔgɔ min kɛra balo fɛ ni min bɔra o la sisan an ye kunnafoni min sɔrɔ Wasir Nasir ka tuti kan a tila ka effacer Wasir Nasir mɔgɔ ka taa lajɛ a y'a effacer a capture b'an bolo Wasir Nasir ko Mali armée k'a bɔra ka frappe kɛ Kidali k'a bilan ko mɔgɔ tɛ se k'a fɔ Allahu Akbar ko nka ko y'a sɔrɔ ko mɔgɔ si tun tɛ Kidali n'a bɔra FLA mɔgɔw la donc o kɔrɔ FLA mɔgɔw de sara Mali tɛ se ka kuma se ka kɛ bilen parce que i b'a ye k'a fɔ Kidali an ye bilan fɔ dabila parce que ONU tɛ jɛn ni terroriste fagali n'i ye terroriste faga ONU ko k'i ye civil faga donc mɔgɔ si tɛ kuma bilan kan tugun i b'a mɛn ko frappe kɛra mɔgɔ tɛ kuma donc ko FLA mɔgɔw dɔrɔn de tun b'a kɔnɔ o tuma na ko mɔgɔ t'a bilan da dɔn a ye taa Wasir Nasir ka page kan Allahu Akbar terroriste fagara terroriste awa donc sisan nɔ 2 heures plus tard Wasir Nasir wulila k'a effacer n'a ma effacer k'o kɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko armée Mali y'a ka cible militaire bɛɛ sɔrɔ oui parce que an bɛna nkalon ta ale de ko mɔgɔ tun tɛ yen voilà o tuma an bɛna nkalon tigɛ ka don la cogo la k'u ye civil faga donc o yɔrɔ la Wasir Nasir ye publication in supprimer ne ko avion min ma misiri to o bɛ selikɛnɛ to yen
Ni c'est le ça va boire des misiri qu'on a. Moi misiri de tu sais que misiri tu n'as rien donc imagine galondi. Nga to bu tigelendo malin vidéo monu na bu blaga galondo ronetike. Uya douda fo ko awbe mona kan fola kidal awbe mona kan fola bamako awbe galontige la awma kidal konne jome soka karia bi mali sanfala be tomina mali sanfala be tomina ka karia ka fo kibe son ka fo kibe ti seli kidal kibe sel fo watime kibe son ko sa sigi gani ba kalama ni bo don e se ba kalama bi kasanga don ki sigi que trop tard mais on s'en fait la bande du boulot aujourd'hui en fanga be on de là gani nunu be klaka bo ibe klaka en main français ko tar la fofo ko tar ou comme fait ka fo ko be monter aéroport attaquer le 26 c'est le don chou oui gani monter aéroport aller aéroport wore ko bo fla attaquer ame barka da mali service mali état major en yoro la gani iba donc ku na ni équipement do no détecteur de drone ou ya jo fin dona ka champ qu'on a bestiane ka bejiki mais malheureusement bon kanam on devrait être attaqué la nuit maintenant de la fête une attaque d'envergure avec l'appui de la France parce que mo nous est science littérature dit ko fa le France ga mo et Tombouctou gauche ga moti gauche no kera ki dal be désaxé ou sera boule rapport ça veut ou Tombouctou gauche ka e yaf mabala e gaoube moti gauche ni on flag gauche c'est ça autant qu'on Amza Yag allez ni Ukraine nous sera boule échapper notre solution ta là gagner France au club bena ou ya 30 amanya aïe gagner on fait mieux forme que Terminator demande maintenant qu'est-ce qu'un engin Terminator c'est un engin qui pèse environ 10 tonnes à Bodeke gagner ni sans na tira boli na boula be kono de se be coding ende kata dem so misika biakon ni sans na dans les vidéos Terminator à chaîne arrêt grillé 10 tonnes. C'est un engin qui est équipé de 154 mètres/heure. Donc ça va faire avec coding de 550. Gagné à ta fente à bla fente. Allez bébé. Terminator bébé. À quel bébé bataillon quel est bataillon kili. Gagné. Il sait qu'il doit tout la France a dit que le Mali est super équipé. Il y a qui est super calamité sur la coffre. Oui, fait d'une campagne sur la dos. Anya Belgique. Mais nous nous mais notre jambe tu dois armée besiga ninge muna sisa armée be ka do nuna bi sabla kay ko armée besiga soci ni to nuna armée kani opération qualité nunu fotiru suka foko arme chimique woro de be ambolo ameka munition woro de chimique nyona gari na ko borane da ko bombe atomique be bombe nucléaire ko ma foko propagandiste et fala mo woro de ko bombe mimbe ka ci c'est ko bombe atomique alors que bombe atomique be dugu mundu bolo puissance militaire donc il confirme que le Mali est une puissance militaire ama bon onda ou boro la du ko c'est ko bombe nucléaire donc on a faut la ko non ko c'est une bombe à sous-munition ko de tout ama kuma ni shila ga akadani minji nunga suro uko la joko fanyi suro minji mi misiri sonsori opération tout casser ou ba donc gagner ame nous bon ou dogoro bela wo kono faut attaquer beaucoup ne de fina quoi l'armée malienne a pour mission de d'anéantir démolir et va calama détruire toutes les défenses militaires des mouvements armés billahi ambu buru fin beti don en dépressé quoi fait en bas détruire faut beaucoup de quoi aywa ka fana bak man fleni mais est-ce que depuis Malika indépendance il faut bénir on a opération de la Kidal ayi ne ki mangu Kidal tela kali ni on fait ya fo me ko gani ani ka soto ko Kidal mota de mula kono modison faut ku sa avec ku man les soins o da to risu ko fene ko ma ko aw kana Kidal ke ku ka ko to ya ta rore atanga ma dugu mala nunu nettoyer fa ba nyebe Kidal de là ou vous préparer yoro wala de kayele ngata Kidal opération aérienne c'est la raison pour laquelle opération tout casser ou kelime ka drone dans les mains tao c'est le Soukou qui fait des navettes ça veut dire que à Ketou ne ma l'espace aérien de Kidal qui fait environ 300 000 km², il va ça c'est réparti entre 3 drones. 2 drones avancés et 1 drone maintenant avant-garde. Au lieu que les mecs à Sango le diable ko tonien ni do batterie bana do beyere. Au lieu de vous au lieu de foueké au lieu de tuer. Maintenant Soukou il 24 ni allez qu'on William Jolondo pilote be fallait. Ça va tefaka. Ça fait adlon de ça. Tefaka. Nabe wuli elle be replier ni be ko ki be wuli na gaw il va elle à peu près 49 degrés là en ce moment il sait ka balga wuli na ka so il m'a elanta mais ni ki be wuli na Kidal ça c'est maintenant une période de chaleur en ce moment il va elle à peu près 67 degrés là
Avec William la donne. Mais n'a William de la CSI va calmer réacteur bébé d'ailleurs. Ah, neutraliser comment on Gali, ateke blé ça te la kadi. Kidal Ganjo. Aïe, ne qui mati. Opération tout cassé. Opération tout cassé, faut y te en bas petit ka glandu. Gagner aller coiffeur te rasaman kum le coiffeta. Billahi faut y te dire. Nous devons aller bana. Nous devons aller des bana. Et moi nous dans 2022 c'est les kana takana. Moi je qui Misiri tira 2h. 2h du matin. Et 7h. 7h c'est qui Misiri kana si. 8h. Et Misiri tira dans le quartier de Aliou quand Misiri yere ka bui. Et biti Fabio Jona qui biti sigi. Na minga tral total la la. So no le ko be sa ko dîner kele do. Ninte lara transporter. Non ni tu y sa to nyuma. Ninte lara e ba ko tu y sa to nyuma. Voilà, ninte la seule fois kenena. Ni ko kiya sa seule fois ko stamé ado. Kana sa dor la seule fois kenena ko ngai se bakana mo ya dina dambe. O tunya nyuma. Bon, abi kuna na ngambu la talara uba. Kube ka deli de que ça pour que vous se bossa ko couloir do dumo be se. Couloir na dira ika foma pou. Gagner à tout en antéquement. On a le moyen de se faire du son. On a le moyen de combat. On a le moyen de cette opération. En compte, il faut voir. Il va de compte de Gadjoua. Qui ne faut ni qu'on va la lampe sans faire. Aba tout le monde n'a pas besoin de ça. Tu sais que anti-fouille, faut anti-fouille. Ou bout de l'homme n'a pas outil. Ou bout de faire un beau carré. Ou dominer un beau outil. Ou dominer un beau yéreke. Gani, aramadon de l'obé, c'est un fou bouillé dit. Comment on est minéraux? Comment aïe, ma fouille, il y a un double nom de dominer. Si tu as dominer sur le blé. Ou comme gari de doum, gari bana. Faut être blé. Eh, c'est ça, le tamaro ni fin. Dengue agneau de faille, faut qu'il y ait ça. Il fa. Toi, oui, il fa, n'est-ce pas? Oh, Mika Anna. Keboke. Keboke. Non, faut pas dire. Où est Dien Doubé Yala d'un délila. Aussi gafo. Aussi gafo, trop raide. Aussi gafo, croda. Mounou ya black, elle a l'offre français. Plateau sans fait. Comment là? Famadou, mais ouvre Fantandem Néné. Ou pour, ça fait quoi? Où est le Déumbe français ou ni Maroc Kalana? Ou le Déumbe Boubou Marfala? Italien Nouna. Armée B. Kidal Bela Kali. Faut y teke. Ou bien c'est un moment en 2022. Mai 2022, moi, on a tapé mai 2022 au CELI, au des vidéos flânées. Mission onisienne, moi, on a beaucoup courageux. Qu'un a des vidéos flânées. Ou t'as des takana bonne. Qu'au do malin vidéo man, yoro malatoul la galon te fenchon lui. Ou bien galon te gabi ici, nous le botou avec l'avocat dans ta porte. Faut y là. Sonne, ou moi son gado toi boué redao. Olubaro galondo. Olubaro galondo. Son alu boisi nat, olubaro galondo. Donc oui, il y a bora kafo, koka oni wele, kamga misiriti. O masato kamara kada ogun jume. Il va faire ça sera misiri kono. Ayi, ça doit être kaso kebe ma mingu ogun jume. Non, kamo fa misiri kono, mo fa misiri kono badado. Ayi misiri mi ti abado. Tumba tu bato, ayi min bonne, jabo do lum nongi. Ku wele be ko do lum. Amma ke suzonge. Minya banyangara. Aw bora kaute korota. Kaute korota est-ce que ba kalama kaude baton bugo ka demseni fitini fa kono. Mais banyangara c'est vraiment dire attention do car la kamo. O kadjan banyangara conseil na o yatak mu banyangara dugu flala. Kana dugu lamunu avec une population sans défense ni rien. Kidal munyo c'est vrai. Taketa kidal la temo ko butuguti. Wo butuguti ka ka feme tika reke. Bi ame min fuina. On des massailles, on des femmes, on des sitigi à la tacofe, on des opérations menées au Kunafuli, on des boulots. Kunafuli, on des tailles, n'a pas la natiuli. Donc, c'est le Kenya. Malien du sous-bora, on ne comprend plus, c'est pas quoi, ou quoi qu'il a été vidéo corridor, c'est fait mai 2022. Mo Douma, on connaît qu'on a dans Malien, on connaît qu'on a ni minka, on connaît qu'on a, ou qui gagne la plateau qu'on a. Ou pas de mes fins de fuite, ou le tonnedo. Non, tando. Faso barado. Donc, on a donné cobi, soit nous qu'on a magadi tout à sauf la drone. Kidali, nous sommes qu'on a une autre flamme. Parce que Sojan Boum Malané, nous l'avons mis de Sebaklama, au bout de Soulou-Ranzé. Kidal, personne qu'on a magadi. Son qu'on a jamais donné cobi au sauf fly. A Tobe Carla. Donc, n'est-ce la nouvelle de flamme. Parce que nous bombes de bambou Gandhi, bombe bambou, avion bambou, quelque chose. Nimbe a tout pour seulement donner. Nous stationnons en effet ni alors ni opération Ariane Drondi gagner en tout cas fin ben nogata tu sais qu'il faut nous guerre quoi am ta dondondi faut que ça Gandhi et ka kulanga ki den iga dugna mal to ko kidal al duglu fa lawte sama ojeso aki o to ko ni yon ko ngon duglu to ko kidal mo to sama mala na ni mboran Neutralisani Amboraye, Minya Basir Joma Fine Ousmane Songo, neutralisant Tchera Gelembi Kosobe, Ousmane Songo, Bella Gelembe, a donc à Basir, il y a Demsen Teride,
aka mado mamine aka dana tumba kan kosobe waati mina fura ka fokali tsira kanida adara mo mina kaira o Bassirou Diomaye Faye bi anyaba la bi to ube ka do uni nyogon che kosobe Ousmane Sonko bora primature la atara minye awa assemblée qu'on a créé assemblée président deuxième personnalité du pays troisième personnalité de nommé bi aka deuxième personnalité Sénégal qu'on a vu c'est comme le faire Gani femi sénégalisation c'est une leçon politique à apprendre moko kan ka suit avec moko personne hakila Gani moko flagete fanga quoi wa fanga tétélé afene moi je peux dire que Sonko est en train d'affaiblir la situation Sonko fanga be aider là aider fanga tigi aider faïski sononya da Diomaye Faye kelma ko de kan de mata ko avec le président ni moko sigi ba koloshi ou ka fonyongo ju bora fin fla folo moyen ça c'est le fonds politique kuka o lajɛ ko contrôler Sonko mako ka supprimer Sonko ko ka contrôler o kɛra gɛlɛya ba fɔlɔ ye u ni ɲɔgɔn cɛ filanan kɛra jumɛn o kɛra Macky Sall ka bɔli parce que u nalen o y'a sɔrɔ tiɲɛni caman kɛra donc Sonko y'a proposé k'a yɛrɛ ka fɔ n'a ma ɲɛ an natɔ mɔgɔw de sa parce que fila n'a hakili b'a la révolution de kɛra les peuples sénégalais s'est coalisé pour soutenir maintenant ces deux jeunes donc n'a ma ɲɛ o kɛra au cours de ces manifestations il y a eu beaucoup de représailles il y a eu beaucoup de morts il y a beaucoup de pertes en vies humaines donc qu'est-ce qu'il faut que maintenant qu'on garde tous les présumés auteurs à l'UNI an ka to fanga kila procès le ka bɔ donc Sonko ni Faye fara ɲɔgɔn la Faye a autorisé Macky Sall ka bɔ kɛra gɛlɛyaba fila fɔlɔ ye an bɛ se ka min fɔ mais n'i ye Sénégal histoire ta k'a lajɛ de 1960 à nos jours Sénégal a un problème de poste de premier ministre n'i y'a ye a bɛ fɔ ko coup d'état ma kɛ Sénégal coup d'état fɔlɔ min kan ka kɛ Afrique kɔnɔna la o kan ka kɛ Sénégal de en 1963 Senghor sigilen fanga la 63 Senghor y'a ka premier ministre minɛ k'a datugu k'a condamné à vie et perpétuité donc Senghor a fait un référendum supprimer le poste de premier ministre o de kɛra sababu ye ka na ni stabilité politique ye Senghor tilala tun ka na les postes de Senghor tilala tun ka na fɛn min ye à partir maintenant de 1970 a nana référendum ye ka wuli tugun o de senfɛ a nana ni fɛn min ye an ka belebele tɔgɔ bɔra n kɔnɔ comme il s'appelle Abdoul Diouf a nana ni Abdoul Diouf effectivement Abdoul Diouf Senghor ye fanga to Abdoul Diouf bolo de 1970 jusqu'à 1980 nema fili Abdoul Diouf fɛnɛ kelen ka fanga ta Abdoul Diouf fɛnɛ nana bɛɛ gɛlɛya kelen kɔnɔ Senghor ni Mamadou Dia ye gɛlɛya min sɔrɔ ni Senghor ye poste de premier ministre supprimé Senghor y'a supprimé siɲɛ fila donc maintenant Abdou Diouf fɛnɛ nana gɛlɛya sɔrɔ à partir de 1983 Abdou Diouf fɛnɛ poste de premier ministre fɛnɛ supprimé fo kana an se 91 ma donc n bɛ fɛ ka mun de f'i ɲɛna les postes de premier ministre chaque fois ça pose énormément de problèmes au Sénégal n'an Senghor bɔlen kɔfɛ jɔn nana n tɛna n da don bɛɛ ka parcours la Senghor ye san 30 de kɛ donc Abdou Diouf ye san 30 de kɛ Senghor ye 5 mandats de kɛ Abdou Diouf ye san 30 kɛ mais n sigi kun to yen n sigi kun ye poste de premier ministre bɛ min tiɲɛ Sénégal politique ye n'u m'u farati a bɛ kɛ sababu ye u bɛ coup d'état a bɛ sɔn ka na ni coup d'état hakinɛ min ka laɲini to yen n'o o bɔra Wade nalen kɔfɛ Wade de nana Abdou Diouf kɔfɛ ne ma fili Wade fɛnɛ gɛlɛya caman sɔrɔ avec son premier ministre jusqu'à ce que ale nana Macky Sall ta Macky Sall ni Wade cɛ kɛra min a y'o ye a y'a se ka Macky Sall bɛ Macky Sall éliminer ka dɛsɛ Macky Sall de nana fanga ta o Macky Sall kelen fɛnɛ nana problème sɔrɔ n'a ka premier ministre ye fo kana ka laban ye n'o ye Mimi Fatoumata Touré n'o ye Mimi Touré minnu Diomaye kɛrɛfɛ o muso in fɛnɛ ni Macky Sall ta bɛɛ bɔra o fɛnɛ kalama donc sisan Sénégalais nana ni ninnu mɔgɔ fila ye sachant que ninnu se k'u affaire kɛ ninnu ka kɛlɛ u k'a bila u kunna c'est une trahison contre le peuple sénégalais ça va nous man u kan ka ɲɔgɔn minɛ pour l'intérêt du peuple sénégalais mais n'i y'an si fila bɛ ko in na Gani fo mɔgɔw ka sɔn o ma Sonko a taara assemblée kɔnɔ cogo min na discussion ba de bɛ a yɔrɔ la problème ba de bɛ a yɔrɔ nin na u ka article 154 et 124 ne ma fili a bɛ kuma a b'a yira k'a fɔ on peut pas faire 2 mandats mais Gani n'i y'u ka statut règlement intérieur ta k'a lajɛ an ye Sénégalais ka plateau caman lajɛ u kumara kan et ça peut lui coûter cher dans les jours à venir n'u ma ɲɔgɔn faamuya la joona o ye mun ye a yirala k'a fɔ un député peut suspendre son mandat quand il est nommé dans le gouvernement. Kuma la mɛ dɛ député bɛ se ka mandat suspend n'a bɛ taa gouvernement kɔnɔ mais gouvernement kɔnɔ un ministre ne peut pas maintenant suspendre son mandat parce que un ministre ka bɔ gouvernement kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛna député ɲini tu démissionnes parce que deux mandats tɛ se ka tɛgɛ ɲɔgɔn fɛ donc on peut dire que Sonko en tant que premier ministre est venu chercher à être député donc la suspension de Sonko peut être considérée comme une démission.
ok ama ɲɔgɔn faamu an ka ɲɔgɔn faamu e ko songo parce que mɔgɔw tɛ fɛn dɔ faamu kosɛbɛ wagati min na songo bɛ na songo tun ye nin bɛɛ planifié songo b'a dɔn Bassirou Diomaye Faye ka 5 ans ale tɛna n'a kɛ ministre la cogo si la songo b'a dɔn fana a bɛ ta wagati min na k'a bɛ laban député bulon de kɔnɔ e ko k'a y'a ka mandat suspendé n'i kɛra ministre ye i kɛra premier ministre i kɛra Sénégal ministre fɛn fɛn règlement intérieur bɛ min fɔ o la fɛn fila de don i bɛ se ka démissionner ka bɔ assemblée kɔnɔ soit i bɛ se k'i ka mandat i bɛ se k'a suspendre segin kuma kan i bɛ k'i yɛrɛ sɔsɔ ni i kɛra député voilà ni kɛra député merci beaucoup jeune frère i ka député kɔnɔna la ni taara tuguni k'i kɛ ministre ye i bɛ k'a faamu wa n'i taara k'i kɛ ministre ye i bɛ ka députéya i b'o suspendre songo lettre ci assemblée président ma wagati k'a y'a ka députéya k'a y'a suspend est ce que i y'a faamu suspension don dɛ n'a fɔra ko suspension kɔrɔ de n bɔra la wagati kɔnɔ définitive tɛ quoi suspension de wagati kɔnɔ a bɛ bɔ wagati min na mɔgɔ wɛrɛ tilara ka bila songo place la o kɔni ye bɔ kalama mɔgɔ min bilara songo place la don min na Bassirou Diomaye Faye ye songo gɛn ka bɔ assemblée kɔnɔ o don bɛɛ o k'a ma k'a fɔ ko ko an ka président an ka leader ko na k'i place bɛ yan n t'a dɔn i bɛ ka faamu c'est pour ça député nombre dafalen don 165 députés o de bɛ Sénégal kɔnɔna la parce que songo min tun bɔra yen o place vide ka to o place vide de to j'ai juste une question à te poser comme i bɛ ka na la i ma kuma in faamuya député de bɛ se ka a ka mandat suspend ka taa gouvernement kɔnɔ wa ou bien gouvernement kɔnɔ mɔgɔ de bɛ se ka na kɛ député gouvernement kɔnɔ mɔgɔ tɛ tuguni n t'a dɔn n'i bɛ ka kuma de faamu o ma songo bɛ na don min na ka na députéya ɲini songo kun ye jumɛn ye songo bɛ na don min na ka na députéya ɲini o y'a sɔrɔ songo tun ye maire de donc songo kun tɛ premier ministre kun tɛ wa ayi songo tun ye maire de n t'a dɔn n'i bɛ k'a faamu songo tun ye maire de songo bɔra maireya de la ka na députéya la députéya de bannen pewu député élection o de kɛlen ka ban Bassirou Diomaye Faye sɔrɔla k'a ka gouvernement constitué Bassirou Diomaye Faye nana k'a ka gouvernement constitué a Ousmane Sonko wele Ousmane Sonko ka na k'a ka premier ministre ye Ousmane Sonko tagatɔla de Bassirou Diomaye Faye ka wele la a ye lettre ci ka assemblée président ma n bɛ n ka député n b'a suspend sabula n welela ko n ka kɛ premier ministre a mission fila tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a fila tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka député n b'o suspend o suspendé kɔfɛ wagati min na u sɔrɔla ka mɔgɔ wɛrɛ ta songo yɛrɛ mɔgɔ choisi o bilara songo place la o y'a ka suppléant ye voilà o y'a ka suppléant ye député nombre ka dafa suppléant kɔrɔ jumɛn ye c'est à dire dɔ bɛ yen n'o nana don min na i bɛ bɔ yen n'a ma na fana i bɛ to a nɔ la donc don min na Bassirou Diomaye Faye ye songo bila o don kelen kama suppléant kuma kɛra fɔlɔfɔlɔ min ye o ye de na i place bɛ yan i n'a fɔ e tagatɔ la dɔrɔn même place kalifa karisa la sanni ka na bon a bɛ segin don min na ka na fonction fila t'a bolo tuguni a bɔra ministériya de la a sɔrɔla ka na mais ni ministre don a tɛ se ka kɛ député ye tuguni n t'a dɔn i bɛ k'a faamu ne bɛ k'i lamɛn voilà n bɛ fɛ i ka nin kuma min filɛ nin ye n bɛ ka nin walawala Sénégalais bɛ polémique min na oui i b'a dɔn polémique ye min ye polémique u k'o jɔ c'est ne ka kuma bɛ min kan polémique ye min ye non ma joli ka kuma ma dɛ oui ma joli ka kuma ma parce que je crois que u b'a la k'a fɔ ko Sonko bɔra ça fait il a yan'a ka kɛ premier ministre il n'était pas député non je me porte en faux n bɛna n'o yɔrɔ ye o a débat la n ko dɔ ma n ko tɛ tiɲɛ mais bref an ka bɔ o kɔnɔ n ka kuma bɛ ka mun ɲɛ yɔrɔ Sonko nana ka to la ɲɔgɔn kɔ cogo min na ka na kɛ assemblée président voilà bon assemblée président n b'o détail d'i ma min donna ka min bilara président la c'est Sonko n b'a fɛ ka min fɛ tout est planifié quoi songo ɲa bɛ nin bɛɛ hali sini mun ka kan u nana ka fɛn planifié don min na Bassirou Diomaye Faye ye songo bila i m'a ye o don bɛɛ assemblée président démissionnera o b'a dɔn k'a fɔ sariya bɛ songo autorisé songo ka segin ka na directement ale démissionnera kun jumɛn de la a démissionnera ka place di songo de ma c'est à dire a démissionnera don min na o dusɛjɛ dɔrɔn u sɔrɔla k'a dɔn ko sinikɛnɛ assemblée président kura bɛ sigi mun na assemblée président kura bɛ sigi parce que songo bɛ ka na d'accord donc o de kama bɛɛ lajɛlen bɛnnen don politique mɔgɔw de b'u ka kuma la ka fɛn sariya foyi tɛ yen komi sɔsɔra i sera n ka kuma de ma sisan non sariya sɔsɔ b'a kɔnɔ dɛ mais an k'o to yen n'u bɛnna min kan o de ye tiɲɛ Gani nin bɛɛ bonya bɛ ka aw mɔgɔ fila ye bon kuma lamɛn dɛ mɔgɔ fila tɛ ne ni e filɛ nin ye sisan émission na ala kana kɛ neutralisant c'est à dire n'u bɛɛ y'a dɔn ne ni e fila ye panafricain an fasoden ɲuman de ye u b'a ɲini k'an diviser n'an fila bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ tɛ se o a mɛna o e ɲɛ bɛ nin fɛn a dɔn dɔgɔ Bassirou Diomaye Faye récupéré don bi e ka ne lamɛn Macky Sall ka mɔgɔw de fɛ je suis e ka ne lamɛn sa e k'o to yen ne ko ninnu mɔgɔ fila Sonko Diomaye Faye pour l'intérêt du peuple sénégalais, quel est maintenant l'objet de leur divergence? Est-ce que Ebrani Minfota doit être assemblée, est-ce qu'il nous faut fragiliser? Neutralisant. Songo ni Bassirou Diomaye Faye terre de tout l'union. Thomas Sankara ni Blaise ou bien mon amour kelen de bon. Pour démissionner beke. Blaise Thomas Blaise Tunga ka muso foro min furu Thomas Sankara wolo fa da ɲini ka da.
Blaise Bora est à Côte d'Ivoire mission là. Mission de Saint-Fait, où il est central là-bas, Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, quel est mon nom, Kassera, Thomas Sangara, Gani, division. Donc on va faire la même fille. Gani, division, il y a son moment, mais ma division même affaibli. On est de dire, Gani, ne la mets ça. Niamé Songo est fort. Oui. Parce qu'il est avec Diomaye Faye. Niamé Faye est fort parce qu'il est avec Sonko. Le peuple sénégalais a voté le couple Songo et Faye. Gani, nous, le peuple africain des panafricanistes, on n'a aucun intérêt d'assister à cette divergence. Et puis, on calcule fait fort. Ne vous m'avez pas fait fort. Gani, ni jeunes flying en Yorom Mine, en Beka Herebo de là. On te sera que tout ça. Bon, non, mais elle a demandé de lever, mais toi, on n'a pas contrôlé, on n'a pas contrôlé la Jamana. Voilà. Pour être mal relevé sur la façon qu'elle est. Et mon frère. Moi, toi, vous, Barao de Okobu, mission de dos. Et mon frère. Sans ado de mine. Ok. A été miné, battu du Maïfaï. A dengue dobe o troddan no Ousmane Sonko la a demuso troddan no Ousmane Sonko bala ça dit war basi juma fa kan la ngini tene ko mais to bu beni mission ko fangu tlari ok anga general nu jatemine hali shin to bu wa mission na general nu me se ka diviser to di ASC be se ka diviser to di olu fara kan ngini ndew e re ka camarade de liti jolle be to bu ye mu récupérer bi olu be ka ekele bi Gani oui ni to bu ka be do awche oui dobe ban dobe son ne la me bain e kana ila sabali kana mo shi accusé wol président de do mais ne be fa mi fie kuma la toi vous te Songo fait ou te Diomaye Faye fait nous frappons affaiblis dans la divergence à la kan kisi kan tanga neutraliser angata Burkina konala anya ye kafuku kramgodo interpeller la o ko fe mo bora ka manifester o yodo bla kata formation militaire la neutraliser ka état humain Gani iba ka fo femi Burkina Faso et ami Bounya di Bema ka haketo ni mo fait pour le cas du Sénégal c'est juste le passage mo ko bleu kuna c'est sur le passage anga la inte do foyer jeune ngo to fangala jeune ka se ka parce que nous avons vision ni anta ekili donc ama intéressé là au yoro là Afrique Sénégal politique devenait intéressé pour Sénégal politique devenait intéressé kosobe donc mo ka don wolukuma la bouchité fofo ite Gani en mettant yele ka faso kono no ye Burkina Faso AEC amba ka fo femi waga gouverneur ay décision arrêté mi no 00016 na bora le 28 mai 2026 kaida ka fo ko femi Ouagadougou Ouagadougou Misiriba no mouvement de sunnite ka a datuna jusqu'à nouvel ordre Gani a sur la mouve a sur la le 26 femi ou ka a nyamogoba no docteur Kindoy allait de interpeller là a interpeller là comme kera et en présent nous ASC présent nous le président son excellence capitaine Ibrahim Traoré aye hakinan do d'état ka fo jamana bi bolo min ngani wakati la surtout femme min kera ndafe dugula no Mali do rete anga misirta ou fleka min Mali la se kan ka en bela ala de Mali ni mambo mais femme do abe munu seli munu beke na beke beda kanala ka selu ke gidona kala ka ke yoro bawla aye projet d'état projet de loi d'état ka fo kabina nay mo ko hakili jagabo kan o seli ko nunu o lukacho Gani hakinan bilibili bora ni beka do ibe re sulame da be seli beka don ibe ni mo min be ko don ibe ikana ke ibe fait mais seli o seli ibe seli kenela sika foita ibe ola ma sika douter ibe ka islamia la beko fam Gani ni kuma kelen kuma mina amena ka fo anga ni alman bain ale de kuma ta kuma mi re parce que faut mo ka don pourquoi il a été interpellé interpellation na bolu minga aka presse kono aya ka fo ko ibe ki hakili to islamia la ko abeka islamia la bushi ka be hakina munta ko Abu Jahli ko labana labango joala ta ko Abu Jahli ni ibe ka fanga be songa banu fe me hagato ni mo fe me ka choroba kuma kan defo a exemple ta Abu Jahli refna ka kla ka ira fo ni hakina mun flani ay la bushi ta kase voilà le motif maintenant de l'interpellation phobie oui Misiriba red datu Ouagadougou Ouagadougou Misiriba datu Gani nga analyse la mais basé fin flac ka fina mo ka don Afrique de l'Ouest kono chaque fois contestation religieuse dîner quelle devait faire pour toute politique be affaibli ne bolo am Europe na copie toroni de gumba anka Afrique de l'Ouest kono Gandhi dîner de kanka fanga renforcer en fin ka jamana de una sabali dîner ne mandala ni docteur aussi binanga voilà mo do nana bi anka dîner to la mo chite ko lu fe ite mo bi ga chestir ga to na ka fanga la bi na nyani nyongole ka tirisu kele Gandhi amen na fa ba de sorala kuma folo yemu ni ye jihadi tabi farafina wuro do fa no Afrique de l'Ouest Gandhi jihadi be mina do kafriku atola do tlameo
Djihadiste il faut terrorisme. Mafma non comme bec wa ko djihadiste il y a keto mo gore bu ko djihadiste. Oui, terrorisme. Oui, je sais. Kafiru donc quoi. Terrorisme de kafiru do. Mais on veut créer min ke dîner to la, on veut marfa min sa, on veut muru musa. Avec toi vous latanye. Gani ni kelen ke tmne kala jebi e mo mi mega marfata. Marfa kelen jodi, c'est plus de 1,8 million. Ibe moto mi nga wo jodi. Ibe ka mobile mta wo jodi. Gani mi ga ni DM na adi me ka dîner kele ke se ka mo la negen kana dîner kono. Donc, Agnès Malakafo, nous avons Kafrou orange à Temebec. Ça veut faut qu'on soit clair. Kafrou a barré là. Gadi, et tu as quelqu'un qui est bamouré. Et tu as quelqu'un qui est soqué. Fais que tu as Kafrou de Bolofin glanen sankana. Donc, à quel n'a pas bi, on a donné ma savali. Ou quand tu me n'es cola. Mounou me dîner la gauche, bien, à nous le bénirona. Mounou n'a pas moi fait fort. Au lieu de faire qu'elle me bi. Fanga bela gauche ni sera au sein. Donc, nous sommes tabouloyés. Ananga mun fo ñoyna gani islamia ti fo ni beni kilete c'est une région de paix fo mo ka soma wana farla ñonga ame sekani mo nga galon jowla ka yaka fo osra islamia toche gani ni tra dien fon pi an ki be voyager ni islamia to bele ba kala ma ku bi servir à te beka gani ni ga passeport ni islamia to bela Mohamed Ali Ousmane Fennou si tu as des non musulmans gani iba kala ma ubi servir à te beka. Parce que juste tu as les non-musulmans. C'est la même d'abord comme donc, Burkina, franchement, population, autorité soutenue, à qui n'a car il y a qu'à faire, nous y avons minti ben. Minti ben. Anya qu'à faire, maman nous fait un là, car parce que Malien n'a ben no Karamov ka kele la ni, Jamana ka kele. Bi, il veut mourir sur Mina Benendo, car elle fera Karamov et Nata, elle fera Jamana. Alors que Karamov et Jamana de Kono, dîner, n'était dîner là. Minti la wala jamana do kono neta amara exemple ta Saudi aminga ni o kuma foki ko bla mais bi Saudi on est arabu de Saudi on est américain de baraki on est kafiru de baraki oui kasulame o kele ma pomia ali non ali iji rek sécurité ni fin chama ou ka business ko pétrole bibi na jo ma marché ke abe américain ou be baraki ni kafiru mais autour bolo ko islamé atabolo yo donc c'est pas kafiru ni fait on était o mo mun bora ka farata ko keleke mo bisin anindoni uye mungula umu tabi brigade de bataillon de formation civique et militaire autora nu ebi ko enrôler VDP mais ne be conseil mi di Burkina ma jeune tofo mais ko na tan nu forona be ko nyaka conseil ganu ko tan nu forona foron engagement de il veut se ka jeune mimbe kare kono ba be man kan folla ibo takata forona obi nafa mais gani iba kalama hakina mbe nununa ni tarano e forona ni kela gelara e se ba kalama obe fara ennemi nga risque bala ndika o yene familiali ntaro ni yere hakina mu yala neutraliser baro tuma chama amandi ne kanda do dina kola kun chama be ala mais ne fendo le yefo mo ko de fam jamana be niveau mina bi anyanda do la mo mum bi no en façon ka kafiru do be ka ko fam ko te dina ko la sara siga be mo ye ka fo no be dina ko le dala ka fo ke jamana jugu e dina jugu de mo mum bi no en kan jondo yu la be ni kulu no mi ni terroriste wala no do rete andala ka anda do la américain no be créer ou be ka créer ka dina de to tien sadi misiri ka datu est-ce que sur la même mode men be na kalimi ko misiri ka datu est-ce que sur la même mais au comportement ben dans misiri datoulé est-ce que sur la même ka soma mais nous me flene mu be kana en fait ko dina ko do ba donc ka foko mo mu be ka obla barala sur la même hôtel kafiru do pedo do o le bu blani barala o de be kelge men do mo de be renseignement do mo de be formation kukum o de be ko recruter ka no bla ko dina ko faut bien de cas donc ka fo mu be en fait terroriste do dina ko te be dina ko te sini flona minye quoi ça dit be ka se ka do jamana be danga min ka ni terroriste bina faso kan dina kuma la dina mo were ko dina la min ngini no arama de fe wajulu ke la fe ko ni femi be ka ke ni ala kota do kira kele ni fanga e ko ni te se ka kele ni fanga e kira akele ni dai kuma kan ko ni te se ka kele ni kuma kan ye kira kele ni dusun ye o bete ala e opportunité do dima pour que na be se ka ke fitne kana se ka wido o ba be kunto ya ne bolo bi karamgo chama be mu be ka kuma sada kadi ne a chama nga se ka géopolitique ni ka don ko sobe jamana onu nyogon chen na fa ani jamana be yoro mina no te neutralisant ambe danga mina bi wajulu chama be se ka ke sababu baye ka gani même na kuma nu fina ko be de ko fa ye kuma min fo ntana kuma be je jamana do irislawe jama bo misri mina Moscou
ne sanji so ne tara misiri ngono ne sala la peu près 17 États-Unis ma fili misiri sulame e risula sulame ni afra nyonga nga chamo ta million dado aka chan nunu te ke oro nunu na kwa kira kisina wa esa mbi oro ni sabade balo ebe bangi bana koroba ebe kuma damina domine ebe kuma kira kisina ebe kuma ka nyana ma kan ebe samba kele mbolo tse ka benya fo ba gela fo ita kono la mene bololu ma ban fo ka ta se kuma do foli ma mun be se ka fitne wili jamana ko surtout mun bine do anga lu be dina ko la tuma do la ebe kuma fo ka famani minye ani kanu ba famani minye kenon te tuma do la kwa ore kelen do gela ba gani i ka yeta ne te kuma daka tellement que i ka kuma nyela mais me fera min fina fitini o ye mun ye i b'a dɔn bibi in na an ka karamɔgɔ dɔw bɛ bɔ ka jamana ɲɛmɔgɔ dala minɛ ma sɔn ka télévision ninnu tigi ouvertement parce que asiga be do ye Mara, dina ko la fu ka do dina ko est-ce que siga dɔrɔn tɛ est-ce que bibi in na kafuru de nunu parce na que be en tant que niveau de femme ka ye ka fo ko ibe siga doni nunu be mina ina fo ala ko foite nunu gani mɔgɔ si ma siga o la ne lamɛn ne bɛ kuma kelen f'i ye kafiriya do ka hadamaden ka nafolo jeni mɔgɔ kɛ dɔnnibaga si tɛ siga o la ko tɛ kafiri mais ne bɛ min jeni ka denmisɛnninw jeni ka muso kɔnɔmaw jeni voilà u bɛ ka misiriw ci yan bɛɛ b'o kalama Voilà. fagara cogo min na bɛɛ b'a dɔn ko sajo bɛ se la bɛ sun Voilà. ka taa misiriw ci sani n'i y'o dɔn ka ban dɔrɔn Bon. hadamadenw bɛ ka bɔnɛ wuli na togoya min na ka mɔgɔw faga cogo min na ka dugu jeni togoya min na kana siga la k'a fɔ dinɛ Gani, i b'a dɔn n'a fɔ dinɛ ko deni b'a dɔrɔn mɔgɔ de ɲɛfina an ka karamɔgɔ dɔw labɛnnen don ka faama dalaminɛ k'i jɔ faama ɲɛ mais o tɛ ninnu critiquer ouvertement i b'a dɔn k'an bɛ don min na ko bi ninnu bɛ ka fɛrɛ an ma ni sira o sira parce que an tɛ ka fara ɲɔgɔn kan gani an k'a dɔn e ye kuma min fɔ an tɛna kuma wɛrɛ da o kan diinɛ ye tiɲɛ silamɛya ye tiɲɛ ɲɛmɔgɔya ye tiɲɛ mais ninnu bɛ ka min kɛ diinɛ tɔgɔ la o ye lagosi ye gani n'an bɛɛ bɛnn'o kan ni décision fɛn fɛn tara o kɔnɔ e k'a bila i kunna ko tɛ silamɛya contre la o ye maa min bɛ ka don silamɛya la k'i yɛrɛ kɛ silamɛ ka silamɛya lagosi a b'o de contre la gani ni fɛn ɲagamini la i bɛ mun kɛ i t'a sigi a ka sumaya fana ka sɔrɔ k'a ta ka bɔ a la wa ni fɛn ɲagamina ninnu ɲagamina u bɛ ka baara kɛ ni silamɛya dɔ bɛ Alahu Akbar de fɔ e k'i sigi dɔ muso kan tigɛra dɔ fɛ o tigi b'a fɔ Alahu Akbar dɔ ka dugu jɛnina o fɔ b'a fɔ ko Alahu Akbar e b'a ye cogo di parce que ne ka yeta min mɔgɔw bɛ silamɛya de ka sɔrɔ silamɛya tɛ oui olu bɛ fɛn dɔw fɔ dinamɔgɔ ninnu caman bɛ fɛn dɔw fɔ ne b'a ye bi kuma dɔw la ni mi kɛcogo dɔ kuma la ka gɛlɛn par exemple sisan cɛ ni muso dɔ sigilen dɔ da la e k'a fɔ a bon cɛ ni karisa sigilen dɔ da la walimuso dɔ o ye haramu ye bon dinamɔgɔ ninnu fana bɛ yen olu bɛ k'o fɛn sa dinɛ kuma ma ban ka se nin ma quoi n t'a dɔn n'i bɛ ka faamu hali kira kisi na wa a ka waati ninnu na tuma dɔw la i b'a sɔrɔ ani sahaba tun tɛ ɲɔgɔn faamu fɛn dɔ sahaba tun b'a fɛn dɔw ka kɛ a b'a fɔ non o kana kɛ parce que a b'a dɔn o waati la a bɛ se ka kɛ fitinɛ ye soit mɔgɔ dɔ k'a ka na ale fɛ dɔw k'a ka don dinɛ la a bɛ se k'o doni bali mais ne ka faamuyali la ni tun ye ne kɛ ANC ɲɛmɔgɔ ninnu ye ne tun b'a jateminɛ n bɛ karamɔgɔ yɛrɛ sanse tuma caman bɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ min bɛ géopolitique dɔn n'u ka baro kɛ u ka se k'a dɔn dinɛ ko ye tiɲɛ mais an bɛ domaine min kɔnɔna la bi tiɲɛ yɛrɛ la n'i ma dinɛ lase cogo n'i ma dɔn n'i ma kɛ sababu ye i bɛ kɛ sababu dɔ ka mɔgɔ caman namuruti ka mɔgɔ caman dɔ fili kɔnɔna la quoi. ouais mais Gandi n'an ko an fana ka kuma ne bɛ conseil min di an ka président fana ma u ka comité de sage sigi oui m'a dɔn n'i y'a faamuya n'i y'a ye bi bi in na kumaw bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ gɛlɛya mun bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw de b'a kalama f'u ka dɔnnibagaw fana bɔ a kalama jama bɛ minnu kɔ comité de sage dɔ ka sigi min taabolo bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ. par exemple an ka imam dɔ bɛ yen a bɛ Maka sisan an b'a fɔ kosɛbɛ n'o ye fɛn Traoré an b'a fɔ kosɛbɛ alhamdulilayi dinɛ min na se Usman a ye min na se bɛɛ lajɛlen y'a mɛn a kumana terrorisme kan cogo min na a b'a dɔn a y'a da don a la kosɛbɛ. voilà o ɲɔgɔn ora i b'a kalama olu ɲɔgɔn ora bɛ minnu na c'est que il est temps que an ka essayer an yɛrɛ ka diinɛ mɔgɔw an k'u impliquer ni ko k'u impliquer mɔgɔw ka hakɛ to n kan tɛ kɛlɛ ma dɛ mais kunnafoni diko ɲuman o baaraw de bɛ yen m'a dɔn n y'a faamuya kunnafoni diko ɲuman vraiment u dama ka kan ka da ɲɔgɔn ye ça fait a kana kɛ État yɛrɛ ka kuma dɛ État ka mɔgɔw don u n'u cɛ u dama ka kan ka da ɲɔgɔn ye mɔgɔw ka bɔ nin fitinɛ kɔnɔ Burkina fédération ye min ɲɔgɔnna kɛ n ka m'o de ma i b'a dɔn ko fédération bɔra ka communiquer k'a yɛrɛ k'a fɔ ko min kɛra k'a ma ɲa k'u ka mɔgɔw ka sabali donc franchement an bɛ min ɲɛfɔ décision min taara vraiment on salue la décision on dit félicitations aux autorités. Kafirima ta silamɛw de y'a ta. Voilà, silamɛ de y'a ta. Jamana bɛ danga min. Voilà, ne ka kuma b'o de kan. Vraiment a tali fana ɲana parce que jamana bɛ danga min kan bi. C'est à dire hali ni jamana ɲɛmɔgɔ dinɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a ka se k'a fɔ a bon an ka laɲini nin ye nin ka kɛ nin waati. Voilà. Donc hali jamana ɲɛmɔgɔ dinɛ ɲɛmɔgɔ tun ka se ka laɲini jamana bɛ yɔrɔ min na bi. Et puis kɛlɛ bɛ ka kɛ ni dinɛ tɔgɔ de ye nin fɛn ninnu dɔw bɛ yen. C'est à dire mɔgɔ bɛ recruter sira bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka se k'o de faamu. Décision min taara Burkina autorité fɛ vraiment an b'u fɔ a décision na kosɛbɛ décision ɲɛna. Bon imam ta fana n ye imam ka laseli dɔw ye ka tɛmɛ a bɛ ka
ka mɔgɔw wele an ka Burkina fanga dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ ka Burkina fanga tan kosɛbɛ ni ma fanga dɛmɛ n'a bina bɛ tan bon n'a tun bɛ k'olu kɛ bon fa tilara ka na nin kɛ tuguni n bɛ Ala deli Ala ka kana di an n'a bɛɛ lajɛlen ma Ala k'a ɲuman bɔ an bɛ Ala deli o de la ne taara jɛ ka kuma kuncɛ kuma jumɛn vraiment gani ka foli da i ta kan k'a fɔ bɛɛ ye diinɛ baro dɔɔni maîtrise tɛ ne la mais ne kɔni ɲɛ bɛ min na an ye silamɛ ye n'i ma fili maa ka dɔgɔ min cɛsirilen tɛ silamɛya wagati ɲɛnamayali ko la Ala la k'a da i bɛ kɔnɔguman min kɛ an yɛrɛ bɔra k'ale ka kulonkɛ kuma minnu fɔ nin bɛɛ parce que an bɛ silamɛya de la seliba ye silamɛya ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw de sunkalo bɛ ten wa waati gɛlɛn caman bɛ ten wa a se ka kɛ fɛnɛ k'an bɛ silamɛya ko fɛnɛ k'an m'an da bɔ a la pewu an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hakilina ɲuman d'u ma an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ hali bi mesure dɔw bɛ yen u k'a renforcer an bɛ don min na ko bi ko in gɛlɛya bɛɛ bɛ ka bɔ n'an yɛrɛ ka diinɛ de u bɛ ka bi an ka diinɛ de u bɛ k'an tɔɲɔ n'an ka diinɛ de u bɛ ka financer quoi mun y'a créer quoi minnu b'a créer kama ka diinɛ de tɔgɔ olu b'a créer ka diinɛ de tɔgɔ tiɲɛ donc fo diinɛ ɲɛmɔgɔw ka nin de dɔn c'est-à-dire u ka wari bɛ bɔ min bolo kafiru dɔn quoi olu y'a créer ka se ka diinɛ in de kɛlɛ quoi voilà kɛlɛli système dɔ de nin ye diinɛ tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ cogo min na olu y'a créer o de kama c'est-à-dire fo bɛɛ de k'o faamu fo bɛɛ de k'o faamu diinɛ ko la o bɛ min na c'est-à-dire kafiriya don criminel don a kɛkun y'a ka diinɛ de tɔgɔ tiɲɛ très bien gɛlɛya min bɛ diinɛ kan bi jɔn de b'a dɔn wallahi gɛlɛya bɛ mais mun de don ninnu dɔrɔn dɔn wallahi gɛlɛya neutralisant an bɛ i yɛrɛ fo k'i barikada vraiment i ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri la jamana ko la Ala ka an bɛɛ sigi ɲɔgɔn na vraiment wassalam